ke donga kolware ninya donga kolware banina kafle kolware madani wolode ninya donga kolware foli ni wale ɲuman dɔ an b'o ta ko o ɲɛsin aw ma ni waati in na aw fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin y'an ye Côte d'Ivoire u ka faba la Abidjan kɛrɛnkɛrɛnya la rond-point Ado la k'aw ladɔnniya k'a fɔ a silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofaraba min bɛ Côte d'Ivoire ala sɔnna a ma u ka mawuluduba a ɲɛnɛmayara ka bɛn fɛn min ye juillet kalo tile 25 ye san 2026 baara ninnu bɛɛ a kɛra u ka ndolanci tɛnɛba kan min tɔgɔ dalen don Félix Houphouët-Boigny la ala sɔnna a ma a kɛnɛ kan wasaw kɛra yen kɛnɛ in a ma kɛ kɛnɛ dogolen ye an b'a dɔn k'a fɔ bɛɛ tɛ se ka kuma sɔrɔ a kɛnɛ kan nka an y'a kanu yanni baaraw ka daminɛ ni ka bɔ ka ɲininkali kɛ maa nalenw dɔw la u ka nisɔndiya ni u ka sɛbɛsɛbɛw la u ka se ka dakuruɲɛ fila fɔ an ye min sɔrɔl'o la an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. Ayiwa ne tɔgɔ ye Jara Alassane n bɛ bɔ San Pedro je suis formateur de section 1 San Pedro. Waati in na ni nisɔndiya kɔni tɛ fila ye an nisɔndiyalen don fo ka se a kɛfɛsiya dan la sabula karamɔgɔ min ye Asidi Seri Sɔnɛmadani Hayidara nin sanga in na a b'an fɛ jamana nin kɔnɔ min ye Côte d'Ivoire ye bon nin waati in na an bɛ Féliciya la yan mawuluduba labɛnnen don an karamɔgɔ tɔgɔ la min ye mawuludu nabawi ye kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam o ka sanyɛlɛma bangini mawuludu o don o nɔfɛ tugu don sanga ni waati bɛɛ mawuludu min n'a ti ban mawuludu min a bɛ se ka kɛ sanga ni waati bɛɛ an b'o nɔfɛ tugu la an karamɔgɔ min y'a Seri Sɔnɛmadani Hayidara an ye nin kɛrɛnkɛrɛn a tɔgɔ la a bɛna mawuludu kɛ kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam o ka bangini sanyɛlɛma an bɛ Féliciya nin waati in na an nisɔndiyalen don nisɔndiya kɛfɛsiya dan bɛɛ la nin waati in na diɲɛ fan 14 bɛɛ territoire Côte d'Ivoire kɔni a dugu si tɛ yen min ma ɲɔgɔn sɔrɔ nin waati in na donc an bɛɛ dafalen bɛ yan Féliciya la ka nɔrɔtigi kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka baara daminɛ hɛrɛ la k'a kuncɛ hɛrɛ la Ala ka kira yɛrɛ bonya kosɔn kuranɛ barika kosɔn sɔli ala rasul karim. Ayiwa folikan bɛ n bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la khasɔtan k'a ɲɛsin an karamɔgɔ ma o ye folikan ye o de ye an b'a ɲini Ala fɛ sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o di an karamɔgɔ ma an karamɔgɔ a sara t'anw bolo sabula a ye anw kɛ hɔrɔn ye a ye anw ka denbaya a y'u karaba k'u kolon k'u don Ala ko dafɛ ka ban k'an yɛrɛw karaba k'an kolo k'an don Ala ko dafɛ n'a ka wajuli kɛcogo ɲuman ye a n'a ka ladamu kɛcogo ɲuman ye karamɔgɔkɛ min ni ɲɛ bɔra la i ɲɛ tɛ da ɲɔgɔn wɛrɛ kan kɔ o de y'a Seri Sɔnɛmadani Hayidara ye kɛnɛ sara t'an bolo an b'a ɲini Ala de fɛ Ala k'a simaya halisa Ala ka kɛnɛya d'a ma Ala k'a karamɔgɔ Ala k'a mɛn ɲɛ Ala k'a m'an bolo a denbayaw yarabi Ala k'u k'a kɔ ye Ala kana an k'a jugu ye Ala kana jugu bɔ an na Ala k'o kɛ a ka Ala yɛrɛ kosɔn sɔlala Mustafa Wali. Tɔgɔ ko Ajaratu Traoré n bɛ Kumasi mara bon an content na tɛ se k'a fɔ ka ban n'i ko nisɔndiya b'a to ka tasuma faga n'a nunji ma faga daji b'a faga an content na kojugu an b'a dala Ala fɛ Ala ni ɲɔgɔn caya an si kɔnɔ ka an kanda ka bila Ala sira ɲuman kan ka an kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ka bila sherifuw ko an bɛ an karamɔgɔ fo a Seydi Sherifu Sumani Madani Hayidara an ma fo ani foli tɛ ban an ma tanu ani tanu tɛ ban an b'a denbayaw bɛɛ lajɛlen fo ka taa Côte d'Ivoire jusqu'à ba Maliba la ka taa Faransi jamana kan an b'o bɛɛ lajɛlen fo yarabi Ala an ɲamɛ an karamɔgɔ la Ala an yɛrɛw kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ne y'a foli kan ne bolo. Diallo Alassane ka bɔ Fédération de l'Amérique la an bɛ Ala fo k'Ala barikada Ala min y'a latigɛ bi n'an bɛ Féliciya la yan ka kun kɛ an karamɔgɔ Seydi Seri Sɔnɛmadani Hayidara ka mawuluduba ye Côte d'Ivoire kɔnɔ yan inchallah o kibaruya de b'an bolo. Alhamdulillah an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo an ka bureau national k'a daminɛ an ka président ba la fo ka taa bila a ka bureau laban na o kɔsigira an bɛ an ka tɔnden bɛɛ fo k'an ka fédération baw bɛɛ fo ka tila k'an ka comment dire an ka o saju olu ɲɛmɔgɔ an bɛ foli d'u ma kosɛbɛ kosɛbɛ ne yɛrɛ bɛ n balimaw fo min ye Ouattara Mamadu ye ani Doumbouya Mamadu ka bɔ section de Akupé là inchallah. Je suis Kone Ibrahim, je viens de la commune de Port-Boué. Voilà, je suis avec mes amis. On est venu pour prendre part à la grande manifestation au Maouloud qui est dédiée à la Côte d'Ivoire, que notre grand cheikh
Chérif Ousmane Madane Aïdara organise à notre honneur aujourd'hui en Côte d'Ivoire. Voilà, c'est notre raison d'être là ce matin-là au stade Houphouët-Boigny. On est content, on est tout heureux. C'est un sentiment de joie, de fierté. On est venu dignement représenter notre commune, faire savoir au guide des Ansa qui est notre guide, pour dire que nous sommes fiers du travail qu'il a là-bas. Voilà, on est venu pour faire des bénédictions pour lui et puis chercher aussi des bénédictions en retour, demander des bénédictions qu'il va faire pour tout le monde, pour toute la Côte d'Ivoire surtout. Comme on le dit, merci à vous les cadres, les journalistes qui viennent pour faire la couverture médiatique ce matin-là. On est content. Merci beaucoup. Salam alaikum. Depuis ne yɛrɛ tun bɛ yen ne ɲɛ ma da kan fɔlɔ m'a ye télé le la mais a nani ɲɛ ye n'a ye a diyara n ye fo k'a nimisi bonya ma a diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ n'i ko ɲɛgalibagatɔ ma k'a tasuma faga n'a daji ma faga nuji b'a faga nin diyara n ye kojugu ale bɛna dugawu min kɛ ala y'a minɛ an bɛɛ lajɛlen ma ala k'a ni saba mɛn ala ka san wɛrɛ d'an ma ala k'an sanw cɛya ala ka karamɔgɔ si janya ala k'a mɛn an kɔrɔ ala k'a ka denmisɛnw balo ala ka laɲiniw bɛɛ sabati. Ka Traoré ka bɔ Bɔnɔ an b'amisa di mɔgɔw ka mawuludi de la nisɔndiyaw bɔrala ma ala bɛ ka serifu bɔ Mali la ka s'a ma yan an b'a ɲini ala fɛ o fana ala kelen kama o ye serifu fana ɲuman don ka taa ala denbaya sɔrɔ hɛrɛ la an fana bɔla an na denbaya kɔrɔ hɛrɛ la ka an fana ɲuman segin ka taa an na denbaya sɔrɔ hɛrɛ la dugawu bɛ na kɛ ala y'a minɛ an bɛɛ lajɛlen ma san ɲɔgɔn caman b'a la bolo ala y'o bila an si kɔnɔ. Ala y'an haminako nɔgɔya, ala y'an dayirimɛw nɔgɔya, ala y'an sɔn, ala y'an cɛw sɔn, ka haminako bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Haminako dogoni fɛn fɛn b'an na ala b'a kalama, ala y'a nɔgɔya ye. Assalamu alaikum. Kɔrɔtumu Kulubali ka bɔ Buake. Wala nisɔndiyaba le b'an na. An bɛ Ivoiriyɛnw na mawuludi kɛnɛ le kan. An nana an na karamɔgɔ cɛba kunbɛn n'o Ousmane Madane Aïdara ye. An b'a ɲini ala fɛ sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala d'an ma wala an b'a kɔ fɔ an si ala dɛmɛw kan ye ala kɛnɛyaw di ala laɲiniw sabati karamɔgɔ n'a ka denbaya ala y'o lakisi k'u latanga an yɛrɛ n'an ka denbaya ala y'an lakisi k'an latanga an yɛrɛ ala y'a bolo mɛn ala baara la Sirifi cɛ ni a folikan yɛrɛ a da t'an fɛ quoi tellement que diɲɛ laban tele na an bɛ yɔrɔ min na bi cɛ ni wulila ka lɔ ni dinɛ ne ɲɛ ma ka denmisɛnninw bɔ kow la an n'an ka denbaya k'an bɛɛ lakisi k'an latanga wala karamɔgɔ yɛrɛ foda t'an bolo quoi a n'a ka denbaya an b'a ɲini a fɛ a bɛ fɛn fɛn fɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ ala y'a k'a ye an yɛrɛ n'an ka denbaya an bɛ min fɛ ala y'a k'an ye ala y'a laɲiniw sabati ka kɛnɛyaw di tiɲɛ tiɲɛ na an bɔra Buake ka na an nana fɛte a diyara n ye yɛrɛ yɛrɛ de wa an bɛ sigi ka Buake ta kɔnɔ an bɛ Kɔrɔkɔ ta kɔnɔ an bɛ yɔrɔ jumɛn o jɛnɛ n'ala sɔrɔ an b'a bɛɛ fêter ɲɔgɔn fɛ. Ne tɔgɔ Tɛnɛ Samake madame Bagayogo Tɛnɛ Samake. Nisɔndiya min bɛ ne la nin kɛnɛ nin kan n tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na ne yɛrɛ ka n yɛrɛ ye nin kɛnɛ nin kan fɔlɔ o ye nisɔndiya dan ye bon nisɔndiya min bɛ n na o kama n tɛ se ka kuma n bɛ karamɔgɔ fo k'a ka denbaya fo ka dugawu kɛ karamɔgɔ cɛ nin a kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ala k'an k'a ma kɔmɔgɔ ɲuman ye a n'a ka denbaya ala k'u kisi k'u tanga ani a bɔnna bɛɛ lajɛlen kiraba in hɔrɔma kosɔn sɔli rasuli. Madame Koyita Ami Dambélé vraiment nisɔndiyalen don bi an kɔntalen don kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ an karamɔgɔ fo n'o ye Asedi Serifu Ousmane Madane Aïdara an b'a fo a kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye an b'a ɲini ala ni ala kɛrɛfɛ ala k'aw yɛrɛ kɛ a ma kɔmɔgɔ ɲuman ye donc an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔw nana hɛrɛ la ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la ka taa denbayaw ɲuman sɔrɔ an bɛ karamɔgɔ fo k'an ba sanima naani bɛɛ lajɛlen fo k'a denw bɛɛ lajɛlen fo ala ka san caman mawudu ala ka yɛrɛ sini kɛnɛ na kira kanu kosɔn sirifu bonya kosɔn kuranɛ barika kosɔn sɔli rasuli. N tɔgɔ ye Bama Mariam. Nisɔndiyakan min bɛ n bolo walahi an nisɔndiyala fo ka se a dan bɛɛ lajɛlen na ni an karamɔgɔ nali ye Côte d'Ivoire kɔnɔ yan vraiment an nisɔndiyala n'i ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma fiyɛ n'a nuji m'a faga a daji b'a faga o dɔrɔn de b'an bolo k'a fɔ an nisɔndiyala fo ka se a dan bɛɛ lajɛlen na k'an bɛ n bolo ka se an karamɔgɔ ma folikan de bɛ n bolo ka se an karamɔgɔ ma k'a fɔ an karamɔgɔ ma k'a ni ce ba Madane de k'a ni ce Abasitan Tarawele de k'a ni ce a yɛrɛ ye k'a ni waliden na don k'a ni yatimɛla don
ani fanga dana don sɛgɛ min bɛ a kan o ye anw ka sɛgɛw de ye sɛgɛ min banni kan o ye anw ka sɛgɛw de ye an b'a fo yarabi ya ma ala kɛ farikolo kɛnɛya di a ma ala ka sijan di a ma a bɛ fɛ anw ansaru ka cogo min ala k'an bɛɛ lajɛlen ka ten ala k'an ka layiru kɔlɔsi an bolo o le y'an ka siraɲanfɛn ye ala k'an ka layiru kɔlɔsi an bolo a bɛ min fɛ ala k'anw kɛ ten a bɛ sira min ala ka don an n'a cɛ ala k'a to an kɛ banni sago kɛ ala kɛ an bɛɛ lajɛlen kɛ ala yɛrɛ sago ye ala k'o kɛ ciba kanu kama kuranna bonya kama don mara kama sol ala so n bɛ bɔ foli se bɛɛ lajɛlen ma o nana ni bisimila yarabi ala k'o segin ni alihamudulilayi ala k'an n'o kisi ala kɛ ciba kama sol ala rasul n tɔgɔ Togo Fatumata ala bi an bɛ ala tanu ka ala barikada ka ala wari ɲuman dɔn ala min sɔnna ka bi lon yira an na an b'o ala fo wala bi an nisɔndiya de an fari foni de donc an bɛ karamɔgɔ a bɛ iwari ɲɔgɔn bara donc an bɛ a waji kɛnɛ kan an nisɔndiya de an fari foni de an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ ni a denbaya bɛɛ lajɛlen o ɲuman bɔra hɛrɛ la cogo min na ala k'o ɲuman segin hɛrɛ la ala k'o ɲuman segin hɛrɛ la an m'a kalifa ala ma ala min tɛ kalifa tiɲɛ an b'a fɔ ka barikada ka wari ɲuman dɔn a kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ala k'an kama ko mɔgɔ ɲuman ye an b'a fɔ asalamu aleykum Bamba Fatumata nisɔndiya min bɛ n na bi n bɔra Abobo n bɛ Abobo section na ka bɔ Agbe kwa ala karamɔgɔ Ayidara n'a denbayaw b'an fɛ yan o nisɔndiya de b'an kan duwawu min b'an fɛ ala k'an ni jama fara hɛrɛ la karamɔgɔ nana an fɛ ala k'a kɔ hɛrɛ d'an ma ala k'a ɲuman segin k'an ɲuman to yan ala an bɛ karamɔgɔ n'a denbayaw bɛɛ lajɛlen fo wala nisɔndiya min yɛrɛ bɛ ne la yɛrɛ bi n tɛ se ka kuma quoi ni n ko n bɛ kuma n bɛ fɔbali dɔ fɔ quoi walayi a bɛɛ ni cɛya ni baraji hali bi ala k'an mɛn an ɲɛ ala k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲɛnama ye ala k'an sari kɔrɔta ala k'an sari karamɔgɔ mɛn an ɲɛ ala ka karamɔgɔ Ayidara si jan san 71 caman b'a la bolo ala k'o di a n'a denbaya bɛɛ lajɛlen ma. an bɛ Samakɛ an bɛ karamɔgɔ fo k'a ka denbaya fo naba cɛman ni musoman an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'i ko ko nisɔndiyabaatɔ ye tasuma fɛ n'a jaabi ma fa muso b'a fa karamɔgɔ nali jala nɔ an b'a fo ka barikada ala kɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ala k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ala ka laɲini sabati a natɔ foyi ma sɔrɔ a kɔsɛbɛtɔ foyi kana sɔrɔ salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuh. tɔgɔ mina kɔnɛ minata an nana Serifu Usumani ka wajibili yɔrɔ le la k'an nana baro ala ɲuman nana cogoya min na ala k'o ɲuman segin ten an fana nana o kunbɛ cogoya min na an min ɲuman nana ala k'an ɲuman segin ala ka kɛnɛyaw d'an ma a bɛ dugawu min don ala k'o mɛn tile ɲuman ala y'o jira an ma a bɛna wajibili min kɛ ala k'a mɛn tile ɲuman ala ma dilan ma ala sini kɛnɛya ala y'o diya denw n'a yɛrɛ ma ala y'o kɔsɛbɛ nɔgɔya. ne tɔgɔ ye Kalifa Sanogo nisɔndiya min bɛ na dansi t'a la an bɛ ala fo an bɛ ala tando an bɛ ala waleɲuman lɔ yarabi ala ka ni ɲɔgɔnnaw cɛya ala ka karamɔgɔ cɛ bɛ an ɲɛfɛ vraiment ala ka ni ɲɔgɔnnaw cɛya kuma t'an da quoi vraiment content a diyara n ye fo ka tɛmɛ an ce. tɔgɔ ye Alihaji Bakari Kulubali bi an nisɔndiyalen don parce que Ayidara nana Abidjan yan a b'a fɛ ka na mawuludu kɛ bon vraiment a nisɔndiya b'an kan bi nisɔndiya min b'an kan bi an yɛrɛ tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na walayi an déplacera ka bɔ f'an ka sokɔnɔyɔrɔ la ka na f'an bɛna mawuludu kɛnɛ nin kan walayi ka na soutenir ka na dugawu ɲini a fɛ ani ka dugawu k'a ye vraiment a ka dugawu caman kɛ Côte d'Ivoire ye ka dugawu caman kɛ Mali ye ka dugawu caman kɛ Lajinɛ ye ka dugawu caman kɛ Farafinna ye ka dugawu caman kɛ silamɛya ye ala ka silamɛya dɛmɛ an yɛrɛ minnu déplacera ka na haminanko b'an bɛɛ la yarabi ala k'an bɛɛ haminanko nɔgɔya. ne tɔgɔ ye Gamsore Yusufu alhamdulilayi rabil alamin an bɛ ala tanu ka ala barikada tiɲɛ na nin ye siɲɛ filanan ye Filisɛ yan an karamɔgɔ bɛ se la Filisɛ la yan donc tiɲɛ yɛrɛ an content bali ni mawuludi na quoi tiɲɛ na an tɛ fɛ nin y'a filanan ye a laban kana kɛ nin ye ala ka ɲɔgɔnti caya ala ka ɲɔgɔnti caya ala ka sidiya ani kɛnɛya labanko ɲuman ala ka di an n'an karamɔgɔ ma ala ka juguw malo ala ka hɛrɛw ka ɲi alhamdulilayi tiɲɛ yɛrɛ la folikan min b'an bolo an bɛ amisaru président a n'a karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo tiɲɛ yɛrɛ o ni wulikajɔ o ni baara voilà tiɲɛ yɛrɛ an b'o fo o ni baara walahi nin baara nin a ma nɔgɔ quoi donc an bɛ dugawu kɛ ala k'o fanga se ala k'o bɛn kelen ma ala ka labanko ɲuman d'an ma. Gana Abulayi ala ka foli lɔ karamɔgɔ nani ko dɔ wari a diyara an ye an bɛ ala fo an bɛ kira fo ka ala wari ɲuman dɔn nabaga o ma fɛn min sɔrɔ tabaga ala kɛ baraji ye ala ka sini kɛnɛ di an bɛɛ lajɛlen ma
an ka hami min dɔnkɔrɔ min bangani ala ka dilan ka di an bɛɛ lajɛlen ma jami ne bolo ka jama fo ka ala fo ka kira fo parce que an ka nabaga an bɛ o fo ka waleɲuman dɔn o kɔfɛ karamɔgɔ ala ka si d'a ma ala ka kɛnɛya d'a ma an tɔnden tuguni bɛ a kɔ ala ka limana di an bɛɛ lajɛlen ma an ka bayi lari wɔɔrɔ ala kana tiɲɛ an bolo salli ala rasuli Cheikh Mahamoud Fofana an bɛ foli lase an ka diɲɛ jigin ni lahara jigin ma fɔlɔ n'o ye Serif Usmane Madani Haidara ye ba Madani Basitande an ka diɲɛ jigin n'an ka lahara jigilen b'ale vraiment nisɔndiya min bɛ ka dan foyi t'an ka nisɔndiya la vraiment an sewalen don yɛrɛ de hali bi sa min ma mɔgɔ natɔ sɔrɔ ka n'an tagatɔ sɔrɔ ala ka taa ni ka seginw nɔgɔya vraiment folikan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma hali bi sa ala a fanga se ala y'a fanga se yarabi doni min b'a kun ala y'a sakɔrɔ doni min b'a kun ala y'a sakɔrɔ ala ka denbaya lakana. o fali amara u ye wele bamananya de foyi foyi tɛ ne fɛ nisɔndiya ni ka walali kɔ an bɛ foli lase Asimu Waikara tema an bɛ foli lase Kureshi ma an bɛ foli lase Nangama den ma an bɛ foli lase Duwawu den barika den ma Asimu ka ani Kureshi ka nisɔndiya yɛrɛ foyi foyi yɛrɛ tɛ n bolo bi ka fɔ wale nisɔndiya walala fɔ ka tɛmɛ Naba ani taaba ala ka an bɛɛ ɲuman don k'an bɛɛ kɔsɛbɛ ni ala ka diɲɛ ye ni Serifu Usmane Madani barika ye tɔgɔ ko Yusuf n jamu ye Bagayogo soma alhamdulilahi rabbil alamin nisɔndiya min ne la bi an k'an yɛrɛ sɔrɔ balontan ban kɔnɔ yan bi an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin ne Serifu Usmane Madani Haidara kanu ye o de ka an se yan donc an wasala bi an nana terrain ban sɔrɔ yan bi a fɔla fo ka tɛmɛ a dan kan vraiment a nisɔndiya bonyana ma fo k'a dama tɛmɛ ne Serifu hɔrɔma ye ala ka an bɛɛ gɛrɛsɛgɛw foni k'an bɛɛ lajɛlen amina ko nɔgɔya yarabi ka Haidara kanu jidi ale min na ni silamɛya ka jɛnsɛn diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na a nisɔndiyara fo k'a dama tɛmɛ ni n ko n bɛ kuma tiɲɛ yɛrɛ la maa de bɛna min fɔ kɔ tuguni vraiment a diyara n ye a bonyana ma inshallah salamu alaikum folikan min bɛ ne bolo ka se an karamɔgɔ ma an b'a fɔ o ni ce ka kila ka a se di Serifu Usmane Madani Haidara fo ale min ka karamɔgɔ bila ka diinɛ lase fo ka na se nin yɔrɔ na yan vraiment an bɛ Serifu Usmane Madani Haidara fo k'a ka kalandenw fo. Ne tɔgɔ ye Yusuf Kone ka bɔ Abobo vraiment nin ye nisɔndiyaba ye voilà depuis an wolola depuis an tɛ ka dɔgɔ an tun bɛ ala dari la an ka ye karamɔgɔ ka kɛnɛ kan voilà tuma caman transportw de bɛ bɔ ka taga Mali la bon ni mawludi yɛrɛ ye an sɔrɔ yan vraiment nin ye nisɔndiyaba ye an bɛ ala le dari vraiment ala ka san wɛrɛ ta yira an na ala ka to an ka miɲɛ nin baara nin kɔnɔ ala ka karamɔgɔ yɛrɛ fo an bɛ tila k'aw yɛrɛ fana fo voilà ala ka an bɛɛ ka sara kɛ alijinɛ ye hali bi vraiment nisɔndiya ka bon fo ka tɛmɛ voilà donc an b'a ɲini ala fɛ n'an ko an bɛna kuma bɛɛ fɔ vraiment an bɛna fili voilà an bɛ ala le tanu ala ka san wɛrɛ ta yira an na ala ka sara kɛ alijinɛ ye ala k'a to an bɛɛ ka se ka alijinɛ sɔrɔ kira yɛrɛ kanu kama sɔli ala rasul Suleiman Jakite alhamdulilayi an b'a la fo k'ala barikala ala min ye bi bila an si kɔnɔ karamɔgɔ min kɛla sababu ye k'an fara ɲɔgɔn kan an tɛ ba kelen tuma dɔw an ni dɔw yɛrɛ tɛ jamu kelen tuma dɔw an yɛrɛ tɛ bɔ jamana kelen na n'an nana sɔrɔ bi k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn ka kɛ balima kelen ka kɛ sinji ni fɛnw ye an b'a la fo k'ala barikala o yɔrɔ la ka tila ka dugawu kɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka ɲini ala fɛ si ni kɛnɛya laban ɲuman ala k'a d'a ma an b'a ɲini ala ta'ala fɛ a bɛ siɲɛna fɛn fɛn a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ala k'an kisi o ma hali bi a bɛ dugawu min fɛnɛ kɛla silamɛ ala ka minɛ an bɛɛ lajɛlen ma an yɛrɛ fɛnɛ min bɛ kɛla ala k'a minɛ ma ala k'ala cɛla bonya kama sɔli rasul alhamdulilayi an karamɔgɔ ka foli banna ka ban parce que ala yɛrɛ k'u ka foli kɛ ka ban sabu ala n'i ye min kɛ ala ye ala b'a k'i ɲɛ ka ban quoi donc an karamɔgɔ ta ka ban ala y'o kɛ ka ban quoi an kun ta ka dala magali dɔrɔn ka ɲini ala fɛ sijan ni kɛnɛya ala k'a d'an karamɔgɔ ma a n'a ka denbaya ala k'u kɔlɔsi u bɛ siɲɛna fɛn min ala k'a kisi o ma o bɛ min ɲini a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ala k'o kɛ ala k'ala cɛla bonya yɛrɛ kama sɔli rasul ka tila k'aw yɛrɛ fo a ye ka baara ɲuman la a bɛ min kɛla nin dante nin na quoi voilà min ye silamɛya ye min ye silamɛya ye ala silamɛya ka min fɔ o de fɛnɛ bɛ nin quoi a ye ni ca ni bara ye hali bi ala baara ala ka ye ma la. Konate Lasina bon nisɔndiya min bɛ ne bolo o ye Serifu Haidara na kun ye yan ni k'an fari ne ɲɔgɔn kan an jama bɛɛ nana an mana mɔgɔ si kuma ni Haidara tɛ bon n'a fana ko min an ko ten an nana sɔgɔma an bɛ midi la hali ni wula fɛ n'o ko k'an y'a to sufɛ an bɛ sufɛ kɔnɔ n'o ko sɔgɔma an bɛ yan a tant que n'a ma na an kɔni bɛ yan an bɛ yɔrɔ da ala ka ɲuman san ma hɛrɛ la ka jama sigi hɛrɛ la k'an wuli hɛrɛ la dugawu min bɛna kɛ ala k'a minɛ an bɛɛ lajɛlen ma a yɛrɛ ala k'a min a ka baara la ala k'a laɲiniw sabati ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye o de ye ne bolo k'a fɔ foli min bɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma an b'an karamɔgɔ an ka kanu a fana k'an kanu
an bɛ haribi an bɛ yɔrɔ da ala ka kanu ala k'a to ala k'a miyan kɔrɔ k'a n'a don bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ miyan kɔrɔ ka sini kɛnɛ ala k'a d'an ma. Wa ne tɔgɔ ye Fofana Gawusu ne ye Ivoirien le komi Haidara kosɔn bi ne kɛra sirama ye ne tubila ka kɛ sirama ye n b'a fɔ alhamdulila donc ne tun bɛ ne bɛ dugawu le ɲini ni bɛ se ka Haidara fo ɲam kan boro ni boro o kɛ ala n'a kira kama quoi o bɛ diya ne ye ne tɛ se k'a fo ala le bɛna fo parce que ale kama bi ne kɛra mɔgɔ ye quoi voilà siramaya ne donna siramaya la Haidara le kama a ko de ale kama ne ka siramaya ɲalɔn parce que Côte d'Ivoire yan ni ma Haidara lamɛn ka ɲa siramaya c'est pas facile voilà donc n bɛ Haidara fo quoi mais n bɛ fɛ k'a fo n boro la tuguni quoi n b'o le ɲaɲinina o de kosɔn n nana bi quoi voilà n bɔra fɔ Wojeni ka na. N tɔgɔ ye Maliki n jamu ye Tesuge. Ayiwa bi an ka nisɔndiya n'an ko an bɛ kuma kɔni an bɛ kama bɔ dɛ nisɔndiya min bɛ an bolo a fɔlɔ an karamɔgɔ yeli n'o ye Aseyidi Serisɔn Madani Haidara a yeli o ye nisɔndiya ye a kumakan mɛnni ye nisɔndiya ye nisɔndiya laban a bɛna wajilu min kɛ jɔn bɛ kandali min kɛ o de ye nisɔndiya ye sabula n'i ye arijinɛ kanu i yɛrɛ ye i ka arijinɛ kanu bɛɛ ye ala kira ko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko n'i ye hɛrɛ kanu i yɛrɛ k'i ka hɛrɛ kanu i balima bɛɛ ye bon n'i ye sira ye ka arijinɛ sira ye arijinɛ sɔrɔ sira n'i y'a ye k'a kanu i balima bɛɛ ye o la ni kandalikɛla min ka wajilu bɛ mɔgɔw kanda ka taa sira tilelen ma ni kuranɛ ye n'o tigi kɔni yera i bɛ nisɔndiya ni jɔn ka kandali ye o bɛ arijinɛ sira min sɔrɔ o de bɛ mɔgɔ nisɔndiya o nisɔndiya de bɛ anw na bi ni ala sɔnna. Folikan min bɛ an bolo foli kɔfɛ yan'an ka foli kɛ an bɛ sabali ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'a dɔn bɛɛ nana ala ko la i sera ka don terrain kɔnɔ i ma se ka don terrain kɔnɔ i ka limaniya kana tiɲɛ kana fitinɛ i bɛ ala minɛ n'i ye mikoro lamɛn kɔfɛ a ɲɛna n'i m'a lamɛn fana e nana ala kama i ka baraji sɔrɔ kɔfɛ i bɛna kasɛdiw bɛɛ lamɛn ni appareil kama ye o la folikan min b'an bolo an bɛ bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɔra Mali la ka tugu Serisɔn Madani Haidara kɔ ka na ani Burukina ani jamana tɔw ani karamɔgɔ yɛrɛ ka famille minnu déplacera ka bɔ Bamakɔ ka na yan an ka foli b'u ye ani yan autoritéw ani jamanatigi n'o ye an ka président Alassane Dramane Ouattara a n'a ka baarakɛlaw a n'a ka gouverneur bɛɛ an b'u bɛɛ fo députéw maires ani an bɛ bɛɛ fo an bɛ terrain kɔnɔmɔgɔw bɛɛ fo minnu nana an b'u bɛɛ fo bi kɔni foli bɛ bɛɛ ye foli bɛ aw yɛrɛ TV Serif la an bɛ aw yɛrɛ fo an ka directeur ba ani ka jigin fo duguma an bɛ aw fo aw ka courage la salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Docteur Mohamed Ouedraogo, secrétaire de la commission voilà mi bɛ karamɔgɔ ka nali labɛn na inchallah vraiment an nisɔn ka di dante an ka nisɔndiya la sabu ka d'a kan Ivoirien ka laɲini ye min ye o de ye sanga ni wagati bɛɛ san o san karamɔgɔ ka na mawulidi ɲɛnamaya ni an ye an tun y'a ɲɛ siri kabini wagati jan ko cogoya kama alhamdulillah ala tun b'a kiti a la mais ɲinan san 2026 karamɔgɔ ye diɲɛ di ko alhamdulillah an bɛ se ka labɛnw kɛ ko n'ala sɔnna ma a bɛna mawulidi ɲɛnamaya ni an ye de région en région Dieu merci en plein bi le 25 juillet 2026 au stade Félix Houphouët-Boigny ka na mawulidi ɲɛnamaya n'an ka kudu a ye an ka ɲɛ jɔyɔrɔ n'o y'an ka Seydi Serif Ousmane Madani Haidara donc vraiment dante o nisɔndiya la ni ala ta'ala ka jɛ inchallah folikan bɛ n bolo ka an karamɔgɔ fo k'a barikada a ka wulikajɔ la n'a ka cɛsiri la vraiment ale de kɛla an ma sababu ɲuman ye n'a ka cɛsiri ye bi siga foyi t'a la silamɛw o donni de da kelen ka bɔ da kelen ni karamɔgɔ ka cɛsiri ye silamɛw kɛla balima ye an b'a jateminɛ yɛrɛ kabini a yɛrɛ bisimilala Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔ de bɛ kan ka bisimila a fɛ ka taga fo tagabolo ma bɔ tagabolo la bolo fana ma bɔ bolo fana na bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen an karamɔgɔ ma ka taga fo vraiment o ye nisɔndiya ye anw yɔrɔ ka ɲɛsin a ma k'a fo ka waleɲuman dɔn vraiment a ka ŋɛɲɛ ɲumanya la a ka cɛsiri la ka ɲɛsin silamɛw ma inchallah u ka balimaya kɔnɔna na. Ne tɔgɔ ye Banse Ibrahim an nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ Alahu Taala ye an bonya ni waatiba min ye n'an bɛ événement ba min na nin ye min ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ san kɔnɔ siɲɛ fila n'o de ye an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wasallam o ka bangeli n'o ye mawuludu ye o ɲɛnamayali Côte d'Ivoire kɔnɔ yɔrɔ wɛrɛ tɛ fo terrain Félix Houphouët-Boigny o min kɛ man di wajulikɛla fɛ ka tila ka bɛn n'a ye fana k'a fɔ kira mɔdenkɛ n'o ye an nunjuru samabaga n'o ye an fa ani an karamɔgɔ n'o ye Aseyidi Serif Ousmane Madani Haidara a fɔ ko o de kun b'an kan bi ale de bɛna na o ɲɛnamaya ni anw ye vraiment a ma tɔ to an na
Donc a ma tonton n'a ka sababu kɛ min ye tiɲɛna Sherif Usman Madani Haidara ale ye Ansar Dine ka guide spirituel ye mais Ala sɔnna a ma a tɛ Ansar Dine ka guide spirituel la dɔrɔn na bi Mali silama ɲɛmɔgɔba de bɛ wa diɲɛ bi a bɛ ka wulikajɔ min kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka bɛɛ kalan ka don ɲɔgɔn na bi diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ jɛra n'a ye k'o jɔyɔrɔ to ale bolo parce que ale le ni a ka kan donc a bɛ nana mission min na an fɛ Côte d'Ivoire an b'a fɔ a na waati ɲɛna sabula Côte d'Ivoire yɛrɛ mako b'a la nin waati in na n'o ye cohésion sociale ye n'o ye fara ɲɔgɔn kan ye n'o ye vivre ensemble ye n'o ye bɛn ye Côte d'Ivoire mako b'o la bi wa silamɛya de bɛ se k'o dilan anw ye bi wa mɔgɔ min yɛrɛ fana n'o kɛli ka kan ni a b'a kɛcogo ɲɛdɔn ka ɲɛ o de ye Sherif Usman Madani Haidara ye o de la tumana min na ni a ka wale dara k'a fɔ ko a bɛ nana Côte d'Ivoire wajuli la i y'a ye Ansaruw bɔra mais n'i ye terrain in filɛ yan Ansaru kanubagaw Côte d'Ivoire association islamique tɔw ani min yɛrɛ tɛ association la o min bɛ yan o ka ca ni Ansaru tɔ dɔw ye sabula o y'a faamu bi k'a fɔ Haidara ko tɛ Ansaru ko dɔrɔn ye n'i bɛ Haidara fɛ i bɛ silamɛya le faamu i bɛ silamɛya le pratiquer Ansaru ko o y'a damana ko wɛrɛ ye o ye association de ye donc Ala sɔnna ma bi silamɛya bɛ ka faamu silamɛya bɛ ka taga ɲɛ wa an bɛ Ala fo karamɔgɔ yɛrɛ a bɛna furakisɛ min di anw ma bi yarabi k'a k'an ka banaw fura ye yarabi Ala k'o kɛ an b'a deli Ala fɛ a bɛna kuma fɛn o fɛn fɔ aw ye nin kɛnɛ in kɔnɔ yan k'a faamu ka taga baara kɛnɛ Ala k'o nɔgɔya ye wa an b'a dɔn fana ko a bɛna kɛ sabula ale tɛmɛni yan Salon Nasir a ye nɔ min bɔ yan vraiment an y'a ye a ka bon lakalili ma quoi wa an b'a dɔn ko ɲinɛ ta bɛ bonya n'o ye wa mɔgɔw pɛrɛlen don mɔgɔw nana hamina kow la mɔgɔw nana ni o hamiw ye an y'a dɔn hamiw fana bɛ dilan yan siga foyi t'a la ni Ala sɔnna a ma. Tɔgɔ ye So Salif. Bon a nisɔn ka di sabula ni cɛ belebele ni sababuya la ka bɛɛ wele bɛn ma ani kelenya ani laadiriya vraiment a foli adadu t'an bolo an b'a fɔ tanu bɛ Ala ye sanu bɛ Ala min ye dan tɛ tanu min na a nisɔn ka di sabula a ka présence Côte d'Ivoire yan o ye symbole de la paix et de l'union africaine tout complet voilà vraiment an b'a fo a tare Ala ka na ni segini Ala k'a bɛɛ nɔgɔya ke accueil baara a ka gɛlɛn sabula n'i ko accueil c'est pour que mɔgɔw bɛ se ka sigi lafiya la cogo min na et pourtant karamɔgɔ ka jama kunbɛnni a ma nɔgɔ donc an bɛ effort kɛ ani a yɛrɛ ka éducation min di jama ma o fana ka baara facilité an bolo an b'a fɔ alhamdulilayi baara vraiment a nɔgɔya an ka dugawu min b'u ye sidiya ni kɛnɛya Ala k'o di karamɔgɔ ma a denbaya an b'a kalifa Ala ma Ala min ti kalifa ca sabula o dakuru ɲɛ kelen o b'an bɔ Ala kelen bɛ se k'o kɔlɔsi an b'o kalifa Ala ma Ala min ti kalifa ca. N tɔgɔ Amadu Ɲare président de la fédération Abidjan Nord 1. Ok an bɛ kɛnɛ min kan an b'a fɔ ko awuzu bilahi min sharri shaitani layin rajim bisimilahi rahmani rahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad wa salim inshallah an ka min ye o b'an bɔ min bɛ an kɔnɔ an ye caman ye o la kaban a tora an ka belebele yɛrɛ de ye sisan an karamɔgɔ ka kɛnɛ kan n'o ye mawuluduba ye Ala sɔnna bi donba in na k'o jira an na an bɛ Ala fo an karamɔgɔ Sherif Usman Madani Haidara yeli kɛnɛ o ye kɛnɛba ye n'o fɔra mɔgɔ min kɔ vraiment ɲinɛ san hɛrɛ caman tala ka i dan an b'o kɛnɛ kan inshallah an tɛ se k'an karamɔgɔ fo hali n'i ye nɛn ba kelen don an da kɔnɔ ka kunkolo ba kelen di an ma karamɔgɔ cɛ an tɛ se k'a fo an mɔkɛ a n'an fa a Sherif Usman Madani Haidara an tɛ se k'ale fo ani sara min ka kan Ala bolo an bɛ fɔ ko Ala o di an ma dugukolo kan yan ani alikiyama inshallah. Monsieur Koulibaly Mamadi, une très grande joie, une joie incommensurable, c'est-à-dire qu'on ne peut pas mesurer. Et il sera difficile pour nous de nous exprimer tellement la joie est immense. Parce que avoir le guide islamique mondial, le mot est bien posé, mondial, l'avoir chez soi, vous pouvez imaginer la joie qui peut nous animer. Je dis le guide mondial avec mes preuves.
Quand vous regardez le monde actuel, surtout au Moyen-Orient, où ceux qu'on dit dépositaires de l'islam n'arrivent pas à faire un front commun en face de l'ennemi. Et celui que nous avons aujourd'hui se promène de pays en pays pour faire comprendre que l'islam a besoin d'unité, de paix et de concorde. Donc vraiment je suis très content, très fier de l'avoir chez moi pour aider l'islam. Par la même occasion, remercier Dieu. Non seulement on est né musulman, et au-delà de ça, il nous a fait des disciples de Chérif Ousmane Madane Haïdara. C'est quelque chose qu'on ne peut pas payer. Donc nous ne pouvons faire que des bénédictions pour ce monsieur. Qu'Allah lui accorde tout ce qu'il désire. Qu'Allah lui éloigne tout ce qu'il craint. Aoubaraka kuma nunu me hakila famu caman sɔrɔla la nisɔndiya kan caman yira la wa maa yɛrɛ yira la min bɛ kɔsegin foli la ka ɲɛsin an karamɔgɔ Seyidi Chérif Ousmane Madane Haïdara ma ale kun bɛ diinɛ wɛrɛ la a tubira ka na silamɛya la a y'a ɲɛfɔ aw yɛrɛ kun bɔra k'a mɛn nin bɛɛ lajɛlen silamɛya ka bonya de don n y'a fɔ aw ye kumaw kɔnɔ tuma caman b'a fɔ Chérif Ousmane Madane Haïdara bi a kɛra maa ye farafinna farajɛla silamɛya yɛrɛ a misaliya bɛ ta n'ale de ye maa caman bɛ ɲininkali kɛ nin ko ninnu mun de b'a kɔrɔ walima nin ko ninnu mun bɛ k'a bonya ta foyi tɛ ni ko o ko n'a sigira ala n'a ka kira kama don o don i b'a ye ala bɛ a bonya barika bɛ don a la Haïdara ko n'i y'a lajɛ kunungo ka na bi la i b'a fɔ ko don o don de a bɛ ka diya ka taa fɛ wa don o don sankɔrɔta bɛ ka taga fɛ wa don o don faamuw bɛ ka taga fɛ wa don o don kanubagaw o bɛ ka caya ka taa fɛ Haïdara ala dɔrɔn de b'a sara Mali ni Côte d'Ivoire a y'u kalan k'u kɛ jamana kelen ye gɛlɛya caman bɛ hakilinaw ni miirinaw la mais ni Haïdara lamɛn i b'a dɔn k'a fɔ ko a farafinna bɛɛ lajɛlen ye du kelen de ye jamana kelen de don a ka laseliw la a ka bilasiraliw la fan bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a ɲini ala fɛ a bɔra ka kuma minnu fɔ ala k'an tulo kɛ tulo kunnandiw ye k'u minɛ ka baara kɛ n'a ye an bɛ Côte d'Ivoire ansaru fo k'u waleɲuman dɔn n'i ye nin baara ninnu lajɛ baaradenninw tɛ musakabaw de bɛ don a la nka u sɔnna ka alakira wasa ka nin baara ninnu sigi sen kan ka mɔlidu labɛn ka kɛ ko yangalenba ye ka tila ka bɛɛ lajɛlen sen don a la an b'a ɲini ala fɛ a nafolo bɔra nafolo min na ala ka barika don a la ka Côte d'Ivoire diinɛ ɲɛmɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn vraiment u ye min yira a tɛ tɛmɛ nin kan silamɛya badenya a n'a kelenya o y'o yira an karamɔgɔ la o ye kɔrɔlen ko ye n'i y'a jateminɛ bi ko tɛ o Haïdara ka na Côte d'Ivoire nin t'a fɔlɔ ye nin t'a filanan ye mais sango san ala yɛrɛ de bɛ sɔn ka dɔ fara ko in a yanga n'a bonya kan o la ɲinan mawuludu a kɛra nin cogoya in de la wa an sera ka min sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan o de ye nin ye baara ninnu ka se ka u dilan ta u labɛn fo ka ɲɛ an balimakɛ a na ne yɛrɛ dɔgɔkɛ n'o ye Buya Kulibali Jacques Boer an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka Chérifla TV lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnya la an bɛ Abidjan ni waati in na ka dugawu kɛ ala ka mɔlidu wɛrɛ yira an na ni ala ni kira sɔnna ma aw bɛ to jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan baara tɔ ninnu a n'u bɛna don cogo min na ani an bɛna tɛmɛ yɔrɔ minnu fɛ aw bɛna bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an b'aw bila yan wasalamu alaikum warahmatulahi taala wa barakatuhu. Ivoirien ka wuli ko jɔ ni ɲɛsiri fi kɛ don ka bolo wari.